Kanani kele kai. Ka kele nati nyoro. Ka kele nati sisa à 55 km de Bamako. Moko bala ka propagande and diffamation do kele konana. En fait état menabi. Est-ce qu'un galontique kaino en fait état menabi 600. Tiens, malo maine. Wallahi. Jamana kulukutu tale ka kuma shuli. Amani. Solution mamlu bi. C'est ça. Kana galati fouye. Ne donne ciseaux l'arrêt. Ne donne ciseaux l'arrêt. Ni kuma gara wali juri na munde talibidi. Men armée yɛrɛ tara fɔ jadi village la mɔgɔw ye ni jadisiw nana aw ye a y'a tɛgɛ kɔrɔta n'u ye min fɔ a ka sɔn a ma mais kuma min bɛ ka fɔ maliyɛnw ye kɛlɛkɛminɛn bɛ yen l'armée monte en puissance an bɛ ka jadisiw gosi ka yɛlɛ mais en réalité dugu bɛ ka infiltrer dugu bɛ ka taa otage la k'a daminɛ Kidal ka n'a bila bi Fana a bɛ jadisiw bolo. Aw bɛ shiri mɔgɔni fi kana ni kala filisa wage bɔra u fɛ wage kuma min fɔ aw y'a mɛn mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ko autodéfense ko fɛnw olu bɛ ka bɔ ka kuma min fɔ aw tulo bɛ a la les gars aw tulo bɛ a la mɔgɔw ye pacte de signé et là mɔgɔw bɛ yen nɔ ko drone bɛ yen nɔ ko drone ka taa kɛlɛ kɛ drone bɛ taa mun kɛlɛ kɛ tuguni drone bɛ se ka mun kɛlɛ jumɛn kɛ nin yɔrɔ in na yan sisan. Drone ka opération yoro jumɛn ni yoro ina yan sisan sema ka kan bombardelen ko ala Kidal drone ka kɛlɛ bi yoro jumɛn Mali kɔnɔ sisan drone mana yoro bon a bɛ Malien den faga joni y'a kɛ wagi ko ale armée irégalienne ye k'ale taara sɔrɔsiya kalan de kɛ kana wagi taara an fana an baw saraka kana jɔ caméra ɲɛkɔrɔ k'a fɔ k'anw bɛ ka jadisiw faga ko anw bɛ ka monter en puissance k'a don ka vidéo manu da kɔnɔ k'a fɔ ka tila ka t'i jɔ village la k'a fɔ tuguni ko ka pacte signé o ni jadisiw ni ɲɔgɔn cɛ wagi ye sɔrɔsiya kalan min Nkante Sékou Bolema il n'a pas armé Nkante Toloba ma il n'a pas armé o de y'an ka dugu ta an n'an ka dugudenw ta k'u sacrifier jadisiw ma quoi jɔnni ye jadisiw bila jɔnni ye 250 prisonniers jadisi bila armée force state de président là service antiterroriste de kɛlɛ la kɛlɛ kunna o de ye Mali jamana kuntigi a bɛ se ka 250 prisonniers jadisi bila u taara min olu de taara dugu minɛ olu de taara village minɛ a ye sɔrɔsiya kalan min ye n bɛ k'aw ɲininka n tɛ k'aw dɔgɔya sa wala a bɛɛ ni fa ni ba su cɛ n tɛ k'aw dɔgɔya dogali tɛ dɛ non o man di o man di o man di jugu filɛ nin ye e b'a dɔn e bɛ ka mɔgɔ min ɲini dugudenw ni jadisiw nana a y'aw défend anw tɛ se k'aw défend dugudenw ni jadisiw nana a y'an wele ou bien a ye fɛn dɔ kɛ aw ye ko dɔ kɛ aw yɛrɛ ye anw vraiment a bɛ nin cogoya in na tan nɔ i ye kuma dɔ f'u ye mais n'i taara i jɔ k'i ka dugudenw kɛ sacrifice ye ka n'i jɔ anw ɲɛkɔrɔ ko politiciens dɛsɛra ka n'i jɔ anw ɲɛkɔrɔ ko dɔgɔtɔrɔw dɛsɛra ka n'i jɔ anw ɲɛkɔrɔ ko mécaniciens dɛsɛra ka n'i jɔ anw ɲɛkɔrɔ ko lakɔlikaramɔgɔw dɛsɛra min dɛsɛra an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye a kana don yɛlɛma ɲama kɔrɔ maa si ma dɛsɛ min dɛsɛra dɛ oui an ka kuma fɔ bani an bɛ solution sɔrɔ a la ɲɔgɔn fɛ min dɛsɛra an ka kuma fɔ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye quoi n'an ma se a ma oui bana tɛ kɛnɛya Mali tɛ kɛnɛya yɔrɔ jumɛn kan ka refonder bi yɔrɔ jumɛn kan ka dɛmɛ bi yɔrɔ jumɛn mɔgɔ bɛ dɛmɛ na bi Mali mun bɛ bɛɛ wa dɛmɛ modèle jumɛn régalienne dɛmɛ modèle jumɛn avec l'armée régalienne avec la communauté internationale sans ça oui personne à l'abri France bi yɛlɛ u jɔrɔlen don mais u bɛ yɛlɛ Amérique bi yɛlɛ u jɔrɔlen don mais u bɛ yɛlɛ Angleterre bi yɛlɛ
Seda obi yele u jorolen do de we agwanga bi yele u fere ay ngalo min tike ka fen ka propagande ni diffamation ka tsiro mina obi yele ne tafu ka yele quoi. C'est pas trop tard quoi. Mba fe ka min fo awye drone tikele beke quoi. Drone kele ke robi na quoi. Ni sura su minena o ko drone tikele beke. Ni prisonnier soldat obi no ikran mulu araka lere drone jorobe drone da robe ko yen drone kana kele bi ka mo kele ni bitaka kele ke rola ale bi drone manipuler ko be mo fla quoi fi bonati kon nana quoi to tay ngache position ni quoi c'est facile kay c'est que drone wuli kata bombarder ga c'est kana sura c'est mini donc antu mo ko tatu n'a pas besoin amogo tu mo ko la bion. Oh non, on est dans la guerre asymétrique. Guerre asymétrique et non guerre médiatique. Et non guerre conventionnelle ka wuli kata bon afita Afrika sege kana hotel. A sebenante juku tenga ko juku du. Ina yere bi dumuni ke menangle mono. Ika client do bi fe sani ka fe suko konna abi essence fere ima. Abi ga di. Sali Boubacar Maïga. Donc amisera se ka kelen ka chuga mina nyumana ka se ka ambe kishi nyogon fe o ni sira inde quoi. Maintenant transfert sira ka nete ana quoi. Nenyeti ana. Nangwanga fama obisi. Nangwanga fama obisi. Kwa nga sigi ko ma kono. Problème te ana. Dugudon setouye marfatu bolo. Nulu kon kumana o bi menacer fembe be kela uma. Mais marfatu ko go totoro ka gere kana. Marfatu ko go totoro kana gere kana. Marfatu toro ka gere kana kuma abna baka doma mali pamana. Marfatu toro ka gere kana. Abna dofa mo doma. Kunu marfatu nunu ako français dido. Ako ko Amérique dido. Ako ko Angleterre dido. Ako ko Chine dido. Bisisan John do awere jadisu bla mali konnana. Ashimi Goïta est 250 prisonniers djihadistes blancs. Au djihadistes de Bikam Fagabi. Et non les politiciens. Et non les politiciens. Ashimi Goïta Nyenga. Quand il y a 250 prisonniers djihadistes blancs, Koutarami. Aïe Sadio Kamara Nyenga. Quand il y a 250 prisonniers djihadistes blancs, Koutarami. Aïe Nyenga. Moro fana moro fi kana ke yere juguye quoi. Moro fi kana tieni ke ka fo kibin galon tike kada mo ko wera wala quoi. C'est tout yé. Faut tout yé. Ils sont en position de faiblesse. Au moins, ils sont en marfata. Parce que Djamadjek, comment quand il y a mis une fois au taureau, sinon, on a qu'à nous baisser, on a plutôt qu'à payer ça dans la bloquement. Ou bekeling, bébé qu'à payer à charger. Now, on a un cabine, oui. On a qu'à flâner, ça va, oui. Ou bien faire au sol pour nous. Ngolo koko aïe. Nous naï. Mogo mana naïna. Souveraineté sur les coffres. Intégrité territoriale sur les coffres. Aw tɛ se k'a fɔ ko mɔgɔ wɛrɛ sera ka attaque kɛ aw ma se k'o minɛ aw dɛsɛra k'o minɛ k'a bɛna ngalon tigɛ ka da mɔgɔ wɛrɛ la tuguni o tuma an m'an si k'o la an m'an si kɛ o la wa aw ko fɛn fɛn bɛ k'a kɛ o si tɛ bi aw yɛrɛ ye prisonnier djihadistes bila Mali kɔnɔna na olu taara min olu taara min voilà les problèmes